An balima Sherifula Jabarani filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ aw sigiyɔrɔw la. An b'a fɔ n ko aw ka bisimila aw ka Jabarani so mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛntɔ ye. Kalanbulon dɔ tun sigilen don ni k'o ta k'o ɲɛsin an ka lakana tigilamaaw ka kalanso min bɛ yen ni o de école de maintien de la paix Alioune Blondy bɛ yen o kalandenw olu tɔgɔ la yaasa ka se ka caman fara u ka anglais kalanw olu kan ka ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ a kuncɛli baaraw sigira ka bɛn ni kunu alamisa ye avril kalo tile 16 san 2026 ka sanga ni Grande-Bretagne jamana u lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ ale yeli a kɛnɛ kan ka fara sɔrɔdasi maa ɲɛmaa caman olu fana tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na dɔgɔkun 3 kɔnɔna na lakana tigilamaa 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu de ka dɔntaw sɛbɛkɔrɔ ka wariyara nin kɛnɛ in kan Sherifula Jabarani so tɔgɔ a la Sadio Sidibe ani Boubacar Traoré olu de tun bɛ an sama minnu na an ka jɛ ko seereya. École de maintien de la paix Alioune Blondy Bey ka sangani Royaume-Uni ka dɛmɛ ye u ye kalanbolonba dɔ sigi ka ɲɛsin u ka maaw ma maa minnu ni u bɛ taa maa 30 bɔ ɲɔgɔnko la kalan in kɛra dɔgɔkun 3 jate de kɔnɔna na min b'a to ka maa ninnu ka anglais kalan ko o k'u kunna min b'a to u se ka baara ka kan na cogo min na. An ye dɔgɔkun 3 formation sɔrɔ école de maintien de la paix kɔnɔna la o formation in a juguruma dondonbaga kun ye ambassade de Grande-Bretagne u ye karamɔgɔ bila an ka disposition na min nana kalan dɔgɔkun 3 kɔnɔna na anglais la an b'a fɔ n ko baara in a ɲana parce que ne yɛrɛ kun ye formation kungurunin dɔw kɛ anglais ko la mais a caman m'an permettre ka se ka n débrouiller anglais la mais n yɛrɛ ka se ka dɔɔni fɔ a la kosɛbɛ o sɔrɔla an ka karamɔgɔ yɛrɛ fɛ n'o ye monsieur Togola ye donc a ka baara taabolo ka ɲi. Royaume-Uni ale ye Mali teri ye kabini waati jan waati o waati u bɛ kalanbulonw sigi k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɛmaaw min bɛ tali kɛ baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ni o daminɛna a mɛnna ni école de maintien de la paix o ɲɛmaaso ka yamaruya ye. Ni formation in kɔni nafa ka ca parce que bi an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ anglais classique ka bɔ a kɔnɔ kojugu formation in Royaume-Uni ambassade o de y'a ka financer formation in ye 3 semaines de donc a y'a to école de maintien de la paix sera k'a ka baarakɛla mɔgɔ 30 ɲɔgɔn na k'olu former donc cérémonie kun bɛ olu ka attestation dili de kan bi donc vraiment a kɛra ka ɲa formation ɲɛna on est très content donc formateur minnu ye formation kɛ on est très satisfait d'eux. Maa 30 bɔ ɲɔgɔn ko olu de garijɛgɛ donna lakɔrɔkalan in na gendarmew b'u la polisiw b'u la sɔrɔdasiw b'u la sapeur pompier maw b'u la hali dɔw b'u la olu tɛ finitigilakaw ye a kun tɛ fɛn wɛrɛ ye ka lakɔrɔli kalan in ka a k'u kunna min b'a to anglais kalan u bɛ se ka o faamu cogo min na. Lakɔrɔli kalan in an ye financement sɔrɔ ka bɔ Grande-Bretagne ambassade yɔrɔ olu ka ambassade de y'a wari bɔ a kun ye jumɛn ye quoi yan baarakɛlaw ni école in ye école internationale ye donc ka yan baarakɛlaw lakɔ communication sira fɛ donc puisque école internationale do donc mɔgɔ minnu bɛ na ka bɔ kɔ kan n'u tɛ an ka kan fɔ n'u tɛ français fɔ donc caman b'a la u bɛ anglais fɔ donc n'o y'a sɔrɔ ninnu bɛ se anglais la yan donc baara bɛɛ bɛ nɔgɔya donc o de kalan in nafa yɛrɛ tun bɛ o de kan. Formation in ni a ɲɛnamayara école de maintien de la paix o ɲɛmaaso fɛ ka sanga ni Royaume-Uni maaw ka dɛmɛ ye a kun tɛ fɛn wɛrɛ ye ka se ka lakɔrɔli kalan in sigi k'a ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma min b'a to u bɛ se ka caman dɔn anglais kalan na cogo min na sabula n'i y'a jateminɛ diɲɛ kurukara kɔnɔ bi i tɛ se ka taa yɔrɔ si bi ni anglais kan tɛ. Kalan in an y'a kɛ donc kumaɲɔgɔnya ka kuma voilà an bɛ ɲɔgɔn ɲininka n bɛ ɲininkali kɛ jaabiw bɛ kɛ donc a bɛ fɔ mun ma interaction c'est à dire kumaɲɔgɔnya kuma falen donc an ye cours in fanba kɛ o de la formation in fanba kɛra o de la bon mais ka fara o kan comme anglais ye kan ye fo i ka a fɔcogo yɛrɛ de dege a kuma kan hakɛ o f'i k'olu de dege donc an ka formation fɛnɛ bolila ka prononciation a bɛ fɔ min ma prononciation kan kumadenw yɛrɛ bɛ fɔ cogo di voilà an ka formation fɛnɛ bolila o kan an ka formation fɛnɛ bolila kumaden n'a kɔrɔ donc c'est à dire ka mɔgɔw ka kuma lajiriwa
o ka se ka kuma ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Royaume-Uni ale ye Mali teri ye kabini san caman, o de la waati o waati u bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma. Secteur caman na u bɛ baara kɛ, i n'a fɔ lakana bunankun kan o n'a ɲɔgɔnna caman. Nin formation in a ye maa 30 de former dɔgɔkun 3 kɔnɔna na. A kun cira ni u ka sɛbɛn diliw ye ani photo de famille. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ bana minnu bɛ ni a bɛ f'u ma maladie tropicale négligée bakuruba fɔli la MTN o tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛnɛ dayɛlɛn baaraw sigira ka sangani fana u ka denfaw ni a bɛ f'u ma ko ambassadeur bana in tɔgɔ la o maa kura sugantili ye ka sigi ni o tɛ maa wɛrɛw ye an ka seko ni dɔnko tigilama kɛrɛnkɛrɛnnen Palmer ani Bingini olu kɔ kɛnɛ in yɛrɛ a sigira ka bɛn ni kunu alamisa ye avril kalo tile 16 san 2026 ni a kɛnɛ tun bonyana karama bɛ colonel Major Asaba Jalo Touré bolo ni ale kɛnɛya ministre Mali jamana kɔnɔna na nka a yɛrɛ tun nɔna bilalen don kɛnɛ in kan a ka ministre so secrétaire général fɛ Sherifla Jabaramuso tɔgɔ la Kurutumu Jabate n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo de kun bɛ ni kɛnɛ sanumanba min sigilen filɛ ni a bɛ ta ka ɲɛsin kɛnɛya ko bina kuma kɛrɛnkɛrɛnyana bana minnu bɛ n'an kelen no kulu kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ka don kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin o bana ninnu kɛlɛli ma n'an ko olu ma maladie tropicale négligée n'a cɔrɔ ɲɔgɔnna ye MTN ye ni don kɛrɛnkɛrɛnnen a b'a ta ko 5nan de la min hakili ɲumanya bɔra World Vision an'a dɛmɛbaga jɛkuluw la fo ka taa se u na an ka jamana maa ɲɛmaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna ma. Hakilina min nana ni nin kɛnɛ nin sigili ye n'an b'a fɔ ma ko journée mondiale de lutte contre les maladies tropicales n'o ye bana ye bana minnu tolen de kɔ san o san nin kɛnɛ nin bɛ sigi ka dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka damakasiw kɛ pour que ni bana ninnu kɛlɛli bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na o de kama diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen a kɛrɛnkɛrɛnyalen don janvier kalo tile 30 san o san nin journée nin kan ka célébrer partout dans le monde o de kama Mali la yan nɔ an y'a laɲini pour que an bɛ se ka nin kɛnɛ nin sigi sen kan a ma se ka kɛ le 30 janvier mais an kɔni an farala gouvernement kan pour que an bɛ se ka nin kɛnɛ nin waleya bi a bɛ boli bana suguya damadɔnu kan a bɛ taga 5 ɲɔgɔn na fo 10 ɲɔgɔn kelen b'a la o ye senfagabana ye n'an b'a fɔ o ma ko senfunubana o bɛ yen nɔ onchocercose b'a la filariose b'a la dracunculose b'a la ni bana ninnu gouvernement kɛlen bɛ ka programme bila programme minnu n'u ka baara fana ɲɛsinnen don ka dankari kɛ bana ninnu na partenaire minnu n'o anw ye World Vision n'a ɲɔgɔnnaw caman an bɛ fara gouvernement de kan sisan pour que bana ninnu u bɛ se ka si latunu cogo min na Mali autorité wo société civile wo bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ pour que fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ bana nin kɛlɛli la olu bɛ se ka sabati cogo min na. Dɔnkilidala min ni bɛɛ b'a dɔn Palmer la n'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye Dawuda Keita ye ale de taara ka kɛ ambassadeur ye o de hukumu kɔnɔna na a y'a ka nisɔndiyaw jira ka kɛɲɛ ni ale n'a furumuso Bingini Bagaga olu sugantili la ni wulikajɔ hukumu kɔnɔna na. Vraiment ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka an ka couple suganti ka kɛ ni ambassadeur ba ye ka kɛ bana ye bana minnu tolen don kɔ donc an bɛ fɛ k'an fanga fara o bana in kɛlɛbagaw kan k'an ka jama fana fara o kan yaasa bana ninnu tɛ to kɔ bilen cogo min na ka da kɛnɛ kan ka sɔrɔ k'a latunu baara minnu bɛ an sen mana jɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an bɛ se k'an da ninnu tu bana in kuma la cogo min na an b'o kɛ k'an kanubagaw la sensibiliser hali bi yaasa fɛn minnu bɛ se k'a to bana ninnu bɛ kɛlɛ u k'olu matarafa welewelekan min b'an bolo ka ɲɛsin an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn ko bana ninnu tolen don kɔ cogo min na u kɛlɛkɛcogo ka jugu o cogoya de la ten donc bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la fɛn fɛn bɛ se ka na ni bana ninnu kɛlɛli ye k'o kow matarafa yaasa banakisɛ ninnu bɛ se ka si latunu cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Hakilina jiginna an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛ in bonya n'a karama kun bɛ an ka kɛnɛyaso minisiri de bolo a yɛrɛ ma se ka kɛnɛ in sɔrɔ nka a ka secrétaire général o y'a jɔyɔrɔ fa ni sigi hukumu kɔnɔna na ni kɛnɛ sanuyanba in y'an ka tɔ bonyana ni dɔnkilidala Palmer tali ye ka kɛ MTN n'ale ye bana minnu kɛlen don bolo kɔfɛ fɛn ye ka ko ambassadeur ye fo ka taa se a ka fɔlisen dumanw ma minnu ye naba bɛɛ lajɛlen nisɔndiya kosɛbɛ.
kunnafoni na sira wɛrɛw fɛ alibi an bɛ taa Sikaso marabolo kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni baara bolodalen sigida mara ani bɛn sinsinni tile kelen hakilina falen kɛnɛ sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara kɛcogo ka marabolo kɔnɔnaw olu la baara in yɛrɛ a sigira Sikaso marabolo de kɔnɔna na ka bɛn ni avril kalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 Sherifla Jabaranso tɔgɔ la Kafinɛ Bacili ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni in tɔ la. Kajolo préfecture ani mairie sigi kɔfɛ projet d'appui au renforcement de la gouvernance locale et la consolidation de la paix sigida mara ni bɛn sinsinni baara bolodalen don min ka cɛw bɛ ɲɛsin fasoden ɲumanya sinsinni ma ka se ka jamana marako ɲuman sabati jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuya kɛ jamana ka cakɛda bondaw ka baaraw an'u jɔyɔrɔ la an ka sigidaw kɔnɔ projet in baara bolodalen a ye sigi boloda Sikaso mara la u ko a ma journée de porte ouverte ka se ka musow ani sifinw ladɔnniya k'u kalan fasoden ɲumanya la mara kɛcogo ɲuman bɛ se ka sabati cogo min a laɲini ye min ye Sikaso mara la projet in ɲɛmɔgɔw u ye sigi labɛn musow ni sifinw ani Sikaso conseil régional ma ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ waasa walawalali ka se ka kɛ Sikaso conseil régional a ka baarakɛtaw kan ani a jɔyɔrɔw. Kunu an kun bɛ Kajolo cercle kɔnɔ an ye préfecture ani mairie ani jeunes ni musow yo taro yɔrɔ lajɛ ka u ka kumaɲɔgɔnya kɛ k'a dɔn mairie ani préfecture u jɔyɔrɔ ye mun ye préfecture jɔyɔrɔ ye mun ye cercle kɔnɔ ani a ka mission a k'olu expliquer donc ani préfet ye kuma caman fɔ donc an bɔra yen an taara mairie la an ye lasigi kɛ yen nɔ ka causerie débat kɛ ka jeu de rôle kɛ ka tila ka mairie ka baaraw dɔn o de kɔfɛ bi an nana an bɛ Kajolo o de kɔfɛ bi an nana an bɛ Sikaso conseil régional la ani jeune kelenw ani musow donc an nana fɔlɔ an bɔlen an tilala sisan ka conseil régional an y'a yɔrɔw bɛɛ visiter u ye mɔgɔ d'an kan k'o yɔrɔw bɛɛ expliquer an ɲɛna o kɔfɛ an donna salle kɔnɔ ka ɲininkali tɛnkun président du conseil régional de Sikaso donc an ɲininkali minnu tɛnku a la jeunes yɛrɛ y'olu ɲininkaliw kɛ u bɛ fɛ k'a dɔn ni cakɛda minnu b'u ka yɔrɔ la u ka région kɔnɔ a nafa ye jumɛn ye u bɛ yan kun jumɛn kama. Nin baara sen n'a bɛ faso kanu hakilina sinsin sifinw ani musolakaw yɔrɔ mara kɛcogo ɲuman kosɔn a diyara marabolo ɲɛmaw fɛ u ye foli kɛ projet in ɲɛmɔgɔw la. O ti dɔwɛrɛ ye maradenw ye danaya danga ka mara kalifa ma ni danaya mun ye an b'o baara de kɛ bɛɛ sago bɛ o fana kɔnɔ an seko la donc baara caman b'o kɔnɔ ka commune kɔlɔsi k'a lakanda ka commune dilan ni maraden bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ fana ye donc o n'a ɲɔgɔnna caman ani commune denw fana labɛnni parce que an caman bɛ kuma commune dilali kan n'a jɔyɔrɔ kan mais an ye fɛn caman bila kɔfɛ a fana kɔnɔ min ka jugu a bɛɛ ye n'o ye denmisɛnw ka lamɔ ye. Musow ani sifin minnu n'olu garijɛgɛ donna sigikafɔ in na u y'u ka nimisi wasa jira bari fɛn caman tun bɛ yen nɔ jamana cakɛda bondaw u ka baara an'u jɔyɔrɔ jamana kɔnɔ ani sigida kɔnɔ o tun ma faamu caman fɛ nka ni kalan in kɔfɛ faamuyali caman sɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la préfecture ani mairie. caman faamuya bi concernant conseil régional parce que conseil bɛ baara caman kɛ population t'a kalama denmisɛnnin minnu caman bɛ yan nɔ caman yɛrɛ kɔntana bi u ye fɛn caman faamuya i b'a sɔrɔ ni kungo ni fɛnw wuli an bɛ wuli k'a ɲɛsin mairie ni fɛnw ma souvent i tɛ réponse sɔrɔ i ka ko ɲɛɲinini na y'a ye mais bi an y'a faamuya k'a fɔ conseil de bɛ nin bɛɛ ɲɛfɛ Sikaso yan nɔ région kɔnɔ plutôt donc an ye faamuyali caman sɔrɔ a la conseil ka baara la bi. conseil régional baara kɛyɔrɔ la o ka salle de réunion kɔnɔ an ye activité su k'a daminɛ Sikaso yɛrɛ ka présentation na population Sikaso sɔrɔ siraw ani conseil régional yɛrɛ ka baara ye min ye région kɔnɔ donc an ye o activité su. Sigi in kɛnɛ kan visite guide kɛra ka munumunu salo kɛ Sikaso conseil régional sodenw ni ɲɔgɔn cɛ.
ame bo Sikaso kan kunda Kenyeba mara fana alika Kenyeba yere mara kafoni oye meri uka samba flani muka ani duru bara koma segilu keno sigira ka beni internet meni africalu klita ani samba flani muka ani woro uka conseil de cercle koro ukonna na ni faso de ma kene bayere asigira ka sangani Kenyeba yere aduguma nyema chama yeli akeneka inafo dugutigila ka odine nyema ufukata sefanga bundo ka nona blauma ukofe ka uladonia ka fuku siginyere anyebire tumbe kerenkeren yala Kenyeba cercle ali baba kumanda ni buloni o préfet fukata se ukayere marakafu manyema ni o sedu kamarayi ali fana bulu fukata se ma chama were mamunuga yeli fanga boyana kene konna na shirifla jabaran soto kala madu kamara ali be wala likatola ni lanjere ba mi sigila Kenyeba kaw fe wala saka siga femi Kenyeba kaw oluka sirakoi o musa kaw shekidi Kenyeba mirla kawma o mimbola mali frontière fanga nyama anga jamana kunsiki le général d'armée Assimi Goïta yoro ninga kenyeni uka PDSC 2027-2031 lancement wi ani bara muntu bulda limbe Kenyeba mirla kaw fe ka kenyeni samba fla ani muganduru manawi segin tun kuntunye kumbelebele ba sabai kun folo e anga président de la transition et chaque Jean Mindi Kenyeba commune ma marsikalo temene ko chaque Jean bunyado Kenyeba commune dembela jelena katla ka anga walinyuma donc ka nyeshi anga transition nyemoma sigi kun flana oye anga PDCK no anga programme de développement économique social et culturel oye commune bolodali gafe mimbe commune baraw boloda sanduru konnana donc bolodali gafe daleni baraw anyo ofana kebi kadaka PDC min bambolo obana depuis 2023 donc a wajibi alen do anga anga PDC kura labin commune dembela jele fanga bunya do bela ka fa baraw na damne donc sigi kumbelebele ba ere fana mi oye koma segi namba fo matwa kana ko restitution publique depuis ne ala ngarzige Kenyeba commune nyemoyala sans ambe restitution publique organisée ina fo anga code de collectivité o nyina fa chogomina ambe commune de umbewele soro mi unkera ani musaka mi unkera ani projet mi sera ka réaliser pour que sigida de unkal lafia ambo lufo ani gele mi umbe nanga nga nyogon de mula ambe soro ko lufana beda nyogon loka foli ni wali donc anga transition nyemowe kerenkreni ala anga président de la transition no général d'armée Assimi Goïta kada kan malien ni la nyini mi ke ko anga dugu jukoro fen ka ke ka jamana ben nafa o ya laidu ta ka baraw damine code minier kono no nouveau code minier 2023 code minier donc ko fe katla kan un décret de 2025 mimbe fo minier ko fo donc fo ala irana en 2026 mois de mars temene donc en welila ka sek jian dama fo minier cadre konnana donc surtout Kenyeba ere saraba surala kada ka anye milliard saba ani million keme saba ni bi kononton kele ani kunkan fin soro ni sonja membenela nebe anga misele merfo no e chargé Seydou Camara anale Kenyeba ani sisante anye sirato soro abolo sira me nabe nyataka danga kominema ka sababu ya keni muye antunte femenu kalama amurulu kalama donc akabara takabolo la oye dugutigu nyaele oye sira de dugutigu ma musaka menu tara en fait salon 2025 konnana aya baraw damina no ye anga komini baraye kanga sira ulabe kanga docteur so ulabe kanga kena so ulabe donc ni mbayira ka fo ko an mena anga sanu nafabo don natawla andara la fanan ka fo ka beke ndale mala bena tanya fe parce que baraw damina na Seydou Camara fe ala ga nyata dama angoni ga dana ya baga femye Kenyeba yere maraka funya makoni ale konni misi wasala ni Kenyeba ka uboli ni ngana ni kene shiria umime talike Kenyeba ale ka yiri walla wafana aye Kenyeba ka wakil lafia ni ngajira ulaka fo ko femye frontière la fanga nyama noyi anga jamana kuntiki le général d'armée Assimi Goïta ko alsa abe wuli ga jola wala sa femye Kenyeba yiri wali anatanye obseka sabati chugumna fo kata se mali mu mebela jiranima wo aniso jalembe kumata kene kono kasangani anga bi la sigilinye mi betali ke ay nafolo mi soro salunkola ani ambe commencer ki min ke nafolo mi be bla ko bin ga disposition akaka barake nay 2025
u ye min sɔrɔ u ye min k'a la u ma se ka min kɛ u b'o kun fɔ ka tila ka kuma di aw ma ni ɲininkali bɛ aw fɛ aw ka ɲininkali sɛmɛ o la parce que foroba nafolo mɔgɔ kelen ta tɛ an bɛɛ de ta don donc a ka kan a bɛ bila minnu ka bolo kan olu ka baara u ka kunaya bɔ n'aw y'a jateminɛ fɔlɔ la kunaya bɔ in tun tɛ diyagoya ye laɲini kun don mais depuis an ka sariya senw nana yɛlɛma san 2023 surtout min bɛ tali kɛ commune yɛrɛ ka fonctionnement kan je crois que kunaya bɔ in kɛra wajibi de diyagoya d'ailleurs même profiter yan commune fɛn fɛn bɛ yen n'o t'a kɛ u k'u labɛn kunaya bɔ ye diyagoya ye donc n'an bɛ Keɲeba commune baarakɛlaw ni chargé u ka ɲɛmaa ye an b'u fo nin yɔrɔ in na u tanu u ka hakili ɲuman in na parce que fɛn dɔ ye sariya ye fɛn dɔ diyagoya nka dɔw ta ni farifoni lajɛ. An m'a jira aw la k'a fɔ ko jateminɛ bɛɛ lajɛlen y'a jira ko fɛn min ye laɲini belebele min tun bɛ Keɲebakaw bolo u ka nin baara ninnu kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen sela ka sabati ka sanga ni u ka baaraw kɛko ɲumanw ye an'u ka jateminɛniw baara sɔnɔgɔyali kɔnɔna na wa fana donbolodila maaw ma maa minnu ka wulikajɔ bonyana Keɲebakadenw na a n'a mɛrilakaw la. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'an kunda Côte d'Ivoire jamana ale kan alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ a Seyidi Sherifu Hamed Tijani Aidara a bɛ a ka Côte d'Ivoire jamana taamala hali bi yaasa ka se ka taa alisilamɛya diinɛ ale lase a lasecogo ɲumanw olu la o siratigɛ de fɛ a y'i kunda Yamusokoro kan ka bɛn ni kunu alamisa ye avril kalo tile 16 san 2026 ye ni a ye wajulu su belebele ɲɛnɛmaya ka sanga ni ye Ansar tɔndenw ani kanubagaw olu ka laɲini Sherifula Jabaranso tɔgɔla kafne bacili ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni tɔ la. Yamusokoro alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru olu de garijɛgɛ donna alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ la an karamɔgɔ Asid Sherifu Hamed Tijani Haidara Zamzam y'u ka golokansigi y'a kunda Yamusokoro kan walasa ka se ka taa dalimasa ka silamɛya diinɛ ɲɛfɔ jɔnɲumanw ye kilomɛtiri caman bolilen kɔfɛ taamadenw donna Yamusokoro Fédération de Bélier la u selen kɔfɛ baya karamɔgɔ den n'a taamaɲɔgɔnw u kunbɛnna dugu donda la k'u sɛnsɛn ka doni u ye ka bisimilali kɛnɛ sigi a tɔgɔ la k'a yira shirifukɛ la k'a bisimila nali diyara u ye a bɛnna u ma. An bɛ foli bila karamɔgɔ ye parce que kabini kunna sini n bɛ ka hakili jagabɔ an mana taa yɔrɔ la n bɛ ka jateminɛw kɛ karamɔgɔ cɛ don karamɔgɔ ye baara min kɛ diinɛ in kɔnɔ dan t'a la an tɛ se ka karamɔgɔ sara quoi i mana taa yɔrɔ yɔrɔ karamɔgɔ ka laseli a lamɛnnen don mɔgɔw fɛ mɔgɔ bɛ ka baara kɛ n'a ye i bɛ denmisɛnninw de 6 ans 8 ans c'est-à-dire u labɛnnen don disa b'u kunna c'est-à-dire a bɛ mɔgɔw fɛn quoi a bɛ min kɛ mɔgɔ yɛrɛ dusukun na Ala de b'a dɔn c'est-à-dire kabini an ka dɔgɔ karamɔgɔ bɛ ni lasina fo bi kumakan kelen dɔrɔn a k'aw jogo ɲa a k'aw tilen fo bi o kumakan kelen wa mɔgɔw bɛ a nɔfɛ hali sini mɔgɔw b'a nɔfɛ ka dɛmɛ a ka nin baara in na fɔlɔ la an b'a miiri n ko Bamako dɔrɔn don walima Mali kɔnɔna dɔrɔn ayi bibi in hali i mana taa Europe i mana taa États-Unis karamɔgɔ lamɛnnen don a sulen don i b'a dɔn k'a fɔ vraiment a ye baara kɛ c'est-à-dire an tɛ se ka sara sɔrɔ quoi. An ka conférence Sherifu Hamed Tijani Usman Aidara an bɛ a fo ka wale ɲuman dɔn parce que tournée in kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ depuis an y'a daminɛ le premier fo ka na bila bi le 16 la mɔgɔ o mɔgɔ kumana kɛnɛ kan n'i y'a kuma bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i bɛ dakuruɲɛ 2 de bɔ a la kumakɛla bɛɛ y'a jira k'a fɔ Sherifu bɔkolo ka ɲi o kɔrɔ Sherifu masaw ka ɲi an ye o ye a bɔra bɔkolo min na o ka ɲi fɛn n'a y'a jira fɔ ko Sherifu yɛrɛ ka ɲi a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen wa an bɛɛ bɛ o fana seereya donc o y'an yɛrɛ wasa o y'an jigi fa karamɔgɔ kunda thème min fana talen don n'o ye ko karaba tɛ diinɛ na a kuma bɛnnen don a tigi yɛrɛ da n'o ye Sherifu yɛrɛ ye bon an ye faamu caman sɔrɔ faamu caman kama fana an y'a ye mɔgɔ bayirika olu de ye baya kɛ ka don silamɛya kɔnɔ o kɔfɛ an ye chrétien dɔw yɛrɛ sɔrɔ la olu yɛrɛ tuubila ka bɔ chrétien na ka don silamɛya la bon bɛɛ kɛra tunnel kɔnɔ bon an bɛ se k'a fɔ laɲini sabatira sabu laɲini ye dɔrɔn de ye laɲini sabatila ka se ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔ k'a faamu ani ka se ka u k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la nin de ye minɛta ye bon an y'o jaabiw sɔrɔ ka sɔrɔ hali tunnel yɛrɛ ma kuncɛ fɔlɔ. Surafana tɔw dunnen kɔfɛ Ansaru fara kanuɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu kɛnɛ kan wajulu min laseli kɛra an karamɔgɔ den Asid Sherifu Hamed Tijani Haidara fɛ Yamusokoro kɔnɔ Ansaru bɔra cogo min kanuɲɔgɔnw bɔra ten dugu ɲɛmɔgɔw fana bɔra diinɛma woloma tun tɛ kɛnɛ in kɔnɔna na bari dugu bɛɛ nana jaabili kɛ ka nisɔndiya jira ni an karamɔgɔ den Asid Sherifu Hamed Tijani Haidara yeli an tɛ se ka fɔ ka taa d'a ma
parce que depuis ni rebe ansadina akasha bini sanji moyen mais sans au sang quand modem yo temelia ambe bor akwo kasoka la soro mais cette fois citani national de kata canal tiama ansagora ça veut dire jours vraiment une notion d'avant bobi we rebe ankalamo adresse we kuma le depuis adaboto yamsogo misribani o de kokoro anyana kalamo na samina ajigina misribani de kono ama kuma fushika ko fa nyomna ama kuma fushika fa nyebere amo nyona ka diranya yorora ko adamade ni ka stress nyonya ita la soro o kala sababu ye yamsogo koni amalafo ani bebe nyomboro a chrétien fara sramaka vraiment bebe nyomboro ayra be nyanya be keneka to abu bey sembe mo be bey odron yamsogo la bonyana we jizaka ansala de fenne be même na mandie mais na be tiaka ele barala kuma kala mam mi boro mais nyasi ansala yerlema ansaro an nyomna kuma kala manga fo chogamna na yere bena wala mo tsaka kan farambara are ni sondiara kaka chokoro baka kalandenw ye ani ka shirifu kanubagaw ye ay foli ni wala nyuman don kerengere ka nyeshi yam sokoro bela jelema ka klaka ansaru kerengere nuka laydu dafala saninga soroka dosigi babu konnana daku min tara tourner kama ka soroko wala silame jamayi baya laydu woro tara ka dugo dunke yam sokoro wajulu ka soroka wili oka amebo ali bi kunafuni nasira wero fe Côte d'Ivoire jamana kono kan kunda Burkina Faso jamana alika Burkina Faso ansar tonde unye uganda la sigiba keni o convention yi ka beni sibiri temene afrikalu klita an kilin samba flani muga an woro kerenkeren ni ala bubu jula sukaw ulu feno na waga onu ubora Burkina Faso amarabulu chama ukonnana unana hakilina falin ke uga bara bulu dalin chama kan kerenkeren ni ala ni metalike 12 mere nato ulabeuna ni we al-islamia admeton ansar unye jora fana karamugase idi Sheriff Ousmane Madan Haidara alika bangeni sankumbe nyanya lukenowi Sheriff la jabaran soto wala la sin sidibe no yanga la sigide kerengere ni Burkina Faso jamana kona alika sorolundu maka olubila sauma Alhamidou Badini fe Al-Samaya demeton Ansaru Jamakulu Burkina Faso jamana konnana okanila dala tonsigi nanka mako convention akuma nyoya bolla babu senchamanka Odobe talike comité de contrôle international katamana Burkina Faso jamana konnana monsenfe oila yini chamanke anika wulika jo boloda yasa tondon olujate ka seka don ton kono bolo faraminu be inafo wudu musojekulu onanyo na olufana ka nyonyo kera asenfe anga bureau sigula akila utungira ka foko anga section mi bo section ale section ba ya fait bon ale fana jama kera kono ko sobe ani commission sigisinga pour que seka hakili jawo ke olu seka bugo nyon kan jo amna pour que halbi ka do fara anga bara fanga ala otemene ko fe we de sensement kuma yi awala bibina tondon amba fe kanga baraka to yelma international la o yaira ka fo baka anga tondon mo daw numériser ka tega ko no wole son pour que Sénégal ko na seka do anke ma tukuri ka seka ton to ko tien ayo fana bara bolo senna otemene ko fe anga organe no yugudu membre ani commission nationale de contrôle ka fara muso ka commission ka ani anga deme bunda no sociali donc lu fana sera ka boko ka kuma la kala 12 mai nobe al-islamia demeton ansaru njoro enfana karamogo asayid Sheriff Ousmane Madan Haidara ka anniversaire ko fo onyebla barao dasera ofanama anika chama fara wulika joka alisa nyonde mesraka chugoyamne al-islamia demeton ansaru abseka do fara aka jigitu waloka nika nyeshin jamana kono deuma Ninaka 12 mai kono effectivement sans tombi à ce que 12 mai ka fetura Minata bolo fabi akan parce que je le dis ami banaraka information ni moma wala sa o kaseka je le dis chaya ni a jatemine salo ankera 3e sur le plan national nina ami fait ka to be ka wala sa nga premier so président era la ni dit parce que sans dora ankera premier donc nina ami fait ka ko be ka wala sa nga seka nga place ko so ko fait demain chamambe ka nyeshi faso doma que ce soit tombé en wala minu tu tombé
dɔgɔtɔrɔsow fana dɛmɛ fana labɛn n'o ka ɲɛsin olu ma ani sigida caman bɛ province kɔnɔ donc ɲinɛ ta ni ala sɔnna an bɛ cogo bɛɛ kɛ walasa a ka tɛmɛ salon ta kan min bɛ dɔrɔn ka ɲɛfɔ tɔndenw ye bɛɛ lajɛlen ka fari foni ka sabali parce que an bɛ lahala minnu kɔnɔ bi a ka gɛlɛn an mako bɛ dɛmɛ na donc dɛmɛ yɛrɛ fana bonda dayɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka a seko kɛ social ye a mana kɛ nafolo ye a mana kɛ hakili ye a mana kɛ fɛn o fɛn ye dɔn fɛn o fɛn an pɛrɛn k'a minɛ walasa an ka se k'an balimaw jigi k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na fɛn min ye biro maa ɲɛmɔgɔw ye o y'a jira k'a fɔ k'o ka laɲini kɔni caman o sera ka timɛ o siratigɛ kelen kɔnɔna na o ye duwawu caya ni ka ɲɛsin alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madana Haidara a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen. A b'a dɔn an ka jamana ɲɛsini bɛ gɛlɛya dɔw ma min ye basigibaliya ye bon ala barika la ko minnu bolodara an ka dɔnniya tɛmɛnen a caman sera ka kɛ mais minnu ma se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔw la basigibaliyaw bɛ yen hakilisigiw tɛ bɛrɛ donc an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka ni basigi ye jamana kɔnɔ ala k'an ka faamaw fanga se pour que an ka se k'an ka baaraw kɛ hakilisigi kɔnɔ basigi kɔnɔ an ka dugawu ti ban karamɔgɔ n'a ka denbaya ma parce que n'i k'i bɛna kuma olu kan bon i t'a dɔn i bɛna min fɔ dusukun ye nɛn seere ye quoi voilà donc an bɛ min fɔ dɔrɔn karamɔgɔ laɲini ye min ye diɲɛ kɔnɔ ala k'o nɔgɔya a n'a ye a n'a ka denbaya u b'a fɛ ni tɔn in a ka se yɔrɔ min na ala k'a tɛmɛ o kan o laɲini min ye o jugu n'a jugu ala k'o dɛsɛ an bɛ se ka o de fɔ dɔrɔn ka tila ka o kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ sijan kɛnɛya labanko ɲuman ala k'an da ɲɔgɔn ma an bɛ se ka min fɔ olu ka foli de y'o ye ka an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ nɔgɔ ye ka ɲɛsin tɔn ma ala k'an kisi a ma ala kana an bɔ an da fɛ. hakilina jigila a m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni ladalajɛrɛ convention a baaraw kuncɛra ni duwawu ta ye. ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se ka o takuda aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo ko kura kɔ kulomajɔ an n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira aw na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kan nin waati kelen na nka yan'olu cɛ an bɛ duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an ka jamana basigi k'a kulo suma ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.